Bon, suratul buruj kɔrɔ tɛ o ye quoi. I ka livre tigi o ye galon tigɛ depuis nin yɔrɔ la. Non, Aïssa, a kɔrɔ non, tɔ ye i tɛ taa yɔrɔ jan. I b'a dɔn buruj kɔrɔ ye min ye kunci. Ka ɲɛfɔ i ye quoi. Hakɛto sa, hakɛto an ka ɲɔgɔn lamɛn sa. Abdul, an ka ɲɔgɔn lamɛn. Suratul buruj ye constellation na Abdul, e ka sira in dabila. E ka yɛrɛ in dabila sa, an ka ɲɔgɔn lamɛn ba. A kalan. Sama izatil buruj a ko kɔrɔ fɔ kana. O bɔ livre in kɔnɔ kana a k'a kɔrɔ fɔ. Wasama izatil buruj a kɔrɔ fɔ. Abdul, i b'a dɔn ɲuman na bi ta a bɛna gwa dɛ. An ka taa a ko. Qu'on parle le ciel pourvu de constellations. O kɔrɔ ye di bamanankan na? Ko Ala ko k'a kalenna dolow la quoi. Ayi, sankolo. Layidu gɛlɛn wagati la quoi. Et par les témoins et ceux dont on témoigne. K'a kalenna seereya la u bɛ min seereya quoi. Les gens du fossé ont été tués. Voilà, mɔgɔ minnu tun bɛ fossé dingɛ kɔnɔ. Et par les témoins et ceux dont on témoigne. K'a kalenna seereya la u bɛ min seereya quoi. Les gens du fossé ont été tués. Voilà, mɔgɔ minnu tun bɛ fossé dingɛ kɔnɔ u y'u faga.